Salam alaikum, salam alaikum. Ok, salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. Foli kɔ k'a ɲini aw fɛ a ka video in a ka a partager, a ka cari, a ye cœur caman bila, o kɛlen don k'an ka video signalé a bɛ wagatinin bɔ, a ye cœur caman bila a ka j'aime caya, a ka commentaire caya, a ye cœur caman bila a ka j'aime caya, a ka commentaire caya. N balimaw, an ye nouvelle dɔw sɔrɔ bientôt MINUSMA ko nin y'a bannen Mali kɔnɔ. Bientôt MINUSMA ko banna Mali kɔnɔ. MINUSMA bɛ n'i ka minɛn cɛ a tɛmɛ. O de la a ye mesure dɔw ye an bɛna an da don o fana la. U ye polisi militarisé. Donc polisi sisan u bɛna bila armée ka compte la. Nafa jumɛn b'o la? Tɔnɔ jumɛn b'o la? Analyse jumɛn b'o la? An bɛna ka na an da don nin bɛɛ la, nin bɛɛ de bɛna kɛ sujet an bɛna minnu walawala aw ye. O tɛmɛlen kɔ ka révélation wɛrɛ d'aw ma mercenaires ninnu ka ko kan. An bɔra nouvelle wɛrɛ kalama olu la, an bɛna ka na an da don o fana la. Donc nin sujet damadɔ de bɛna développer a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur. Donc ka ɲini aw fɛ a ka video a ka a partager puisque u tɛ ka sɛgɛn an ka page signaleli la. Donc an fɛnɛ an tɛ sɛgɛn an ka partage fɛnɛ voilà. Ka partage demander aw la voilà, an tɛ sɛgɛn o la o demander la. Nin yɔrɔ la k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Aidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. Lasana Kanɛ min yira maliyɛnw na a ma dogo mɔgɔ la. A ka mawuludu bɛ yen, an yɛrɛ kun dalen bɛ, an kun bɛ Segu kan, ni Ala sɔnna an bɛ taa ka taa bɛn mawuludu ma. Donc a folen don k'a ka mɔgɔdamu dɔ bɛ yen ko Abubakar Kamara. Kamara fana a folen don ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo, ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo. Asharafu Sharafa ka foli bɛ yan. Usman Sherif Madan Aidara, Sufi Bilal fana ka foli belebele bɛ yan. Bilal fana kɛlen bɛ ka bɛɛ wele bila bɛɛ ma. Omnisport la fana ka foli bɛ yan. Donc o tɛmɛlen kɔ, n balimaw yanni an ka video daminɛ k'a demander an balima dɔ bɛ yen, an jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen, activiste don n'o ye Guide Lajo. Guide Lajo bi a minɛlen bɛ, a bɛ kaso la. Bientôt a bɛna kalo bɔ. K'a ɲini an ka faamaw fɛ, k'a ɲini Mali autorités fɛ k'u deli Ala kama, kira kama, u k'a lajɛ ka Guide Lajo ka liberté provisoire d'a ma, a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ, a ka taa a ka famille kɔrɔ. École ta sera, a ka denmisɛnninw ka musakakow labɛn, denmisɛnninw ka école taw, chef de famille de don. Donc an kɔni an bɛ delili kɛ. Guide Lajo ye baara min kɛ transition na, transition dɛmɛbagaba de ye Guide Lajo ye. Donc Guide Lajo an kɔni an b'a ɲini an ka autorités fɛ, activistes fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ u k'u hakili t'u la. Souvent i bɛ se ka ligne dɔ ta i bɛ fili. Ni filila il faut k'a ka se ka réparer parce que bi transition mago bɛ a dɛmɛbaga bɛɛ la, a mago b'a dɛmɛbaga bɛɛ la. Wa an bɛ kelen fɔ activiste fɛnɛ tɛ yen ko min bɛ sariya sanfɛ. Sariya mago bɛ se ka jɔ bɛɛ la wa bɛɛ bɛ taa. Donc ni hali ni erreur kɛra an bɛ delili kɛ ka yafa kɛ, est-ce que i y'a faamu, liberté provisoire o ka se ka sɔrɔ Guide Lajo, a kana k'a ka faso jɔ continuer, a kana ka Mali jɔ ka o continuer. Donc Guide Lajo an tɛ ɲinɛ a kɔ, k'a ɲini Mali activiste bɛɛ fɛ, mɔgɔ si kana ɲinɛ Guide Lajo kɔ parce que a ye dɛmɛ min kɛ transition na a ma dogo mɔgɔ la. Donc o tɛmɛlen kɔ malidenw, an bɛna don an ka sujet yɛrɛ kɔnɔ. A b'a kalama ko MINUSMA ka ko banna. MINUSMA bɛna i yɛrɛ ta. Nin ye MINUSMA ka baara de bannen Mali kɔnɔ parce que a mɛnna janfa la kojugu. Mali autorités y'a décidé sisan ka misijugu ka o ta a gɛrɛ ma. O ye mun de ye n'i y'a ta k'a lajɛ. MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ yan. Plus de 13 000 soldats, est-ce qu'avec la femme 13 000 soldats avec des hélicoptères, avec des blindés, avec des chars, avec des avions, avec des drones. Imaginez, avec plus de 100 et quelques pays,
100 et quelques pays, 100 et quelques nationalités. Olu bebe MINUSMA cadre kono Mali la ko kana keleba. Amega mo munun kele olu tetema imagine. Uga estimation o tetema 2000 à 3000 ka. Olu tetema ka. Oh ni lauta jama ina le me ko kana kele ke Mali la. A dona de ko nunu mana kele banin kamade. Nunu nale ne do esi ya famu kele yere kana ban. Nunu nale ne do ka danfara ke ani terroriste che angana sega se terroriste la Fransika sago soro Fransika Mali ke asago e Fransika Mali ke adungo e. Sono ni MINUSMA yi joro la bima to terrorisme ko bana bima to djihadisme ko bana donc ale adnana donc a foko MINUSMA renseignement chamambe di terroriste ma iba e ka fo MINUSMA mo u no be ala en même temps MINUSMA oninga soldat be dien yoro oninga soldat be dien jamana la iba ye ka fo ka kele te ba jamana kele de ka cha esi ya famu wa jamana iba ye ka fo au te ta tanke nu ma shia ko kele wuli nu ma dine ko manga wuli ou te ta tanke uma odugu kla donc mission des Nations Unies iba ye ka fo menace de do Mali ma bi Mali ka souveraineté ma ore sen fait ni Mali tagala bi on a armée be ka monter en puissance mais effectif ko problème me Mali armée là parce que ni a tagala fanga munun temena olu de ou magobo armée la olu kun ka nga recrutement min ke armée la uma o recrutement ke o kun ka nga bara min pour ka nga keleke chama soro uma o bara ke o rekera sababu Mali territoire ni ataka la bi esi ya famu Mali armée effectif ko problème be anga armée la o te dogola américain era ka spécialiste do de la ki kanto quoi les CEDEAO armée be frangonga kuimana CEDEAO armée be frangonga kiba ye kafo ko antiseka Mali nord ko sécuriser mais o galo e quoi we ngani ajuga e olu do olu ti tien o de senfa mune kera anana kana ye anwa autorité o we sigi ka mirike ka akli jagabo ke ka stratégie ou bla sur place MINUSMA be se ka tataka jogo jumena aba do MINUSMA ko nga objectif yere comme u bana kelema Mali ko mission jumene demande la ni armée zone min libérée MINUSMA ka ta isige zone na ka sécurité la nay amana yoro libéré igati sigi en zone na ka sécurité ko lana ne Mali takala bi anwa armée ay dugu keme wolonvla libéré dugu keme wolonvla awore libéré mais mana dugu keme wolonvla libéré force mega ta libération na ka djihadistes kele avec leur effectif ni koko o force ko luga dobu ka effectif la ka sigi est-ce qu'il y a famu ye localité nununa ka sigi ye yoro nununa u ka dugu la kana u ka dugu sécuriser iba ye kafo abe dobo armée ka puissance la abe dobo chemunu tara yoro libéré la abe dobo u fanga la iba ye kafo e ka yoro libéré ani ka yoro sécuriser fo mo go de famu uti kele Mali armée yoro chama libéré mais de temps en temps djihadistes beta attaquer a yoro nununa parce que ni yoro libéré la fo mo go ka sigi yoro la de est-ce que vous voyez donc o de la iba ye kafo yoro do be libéré wakati ubeke iba ye djihadistes be kla ka sigi ngana o yoro la parce que effectivement mambulo a temps permet quand yoro be libéré ka kla ka foka man sigi MINUSMA de kumblala o barala kaka yoro do esi afo yoro do sécurité confiée la yoro do kalfarama a fora MINUSMA e kaka yoro do ka population civile sécurisée nia sanjule plus de 9 ans MINUSMA desera ni barala plus de 9 ans population civile be ka foka plus de 9 ans population civile be ka massacrer plus de 9 ans chiako kelebe ka wulanga jamana la MINUSMA sigilendo ataka barake ore langa autorité o fene nana muye uye akli jagabo ke ore la u nana kana police ka o militariser police uye décret ta kunu esi ya famu projet de décret akanga ke loi akanga passer CNT la ku ye police militariser yoro ni police ta gale bia me wakati mna police corps paramilitaire de do parce que n'a fera corps paramilitaire ou ba ira militaire ou te à 100% ou lié armée ka état major là donc état nanaye yana le ka recrutement baké ça va prendre du temps donc niaye pour sous déjà ou former l'endo ou be maniement des armes do en même temps que jamana esi ya famu ni armée yoro libéré ka jamana sécuriser moto maîtriser ka tema pour souka jamana sécuriser li moto maîtriser ka tema pour souka parce que armée benadi terroriste jugu ba munumbe ale bolu faga mais ka yoro sécuriser bandi misen munumbe ka o bandi misenu mene esi ya famu ka choueli kele ka bingali kele o police ka baradi bo armée be ka yoro ba munu libéré iba sura yoro ba nunu chamana esi ya famu
mogote ka yoro sécuriser armée bena ale ba libérer mais armée tsaka sigi donc o là Mali armée nana famiyali ke anga autorité ou nana akili jagabo ke anga autorité ou nana mun décider ka police militarisée et c'est à fond ka police ka rattaché armée là donc ni police rattaché la armée là ça ni armée yoro munu libérer kele konna la ou bien armée yoro munu libérer ka teme iba e ka fo bena police déployer donc police ou beta sigi ka lakana la nae ou beta sigi ka population civile akili sigi ou beta sigi pour que mériso be se ka joye pour que docteur so est-ce qu'il y a famo olu be se ka barage pour que école so be se ka daile pour que est-ce qu'il y a famo imani I yelema Mali fanta nani be i ka finitigi doye par conséquent non kera ça iba e ka fo Mali mogo tena jo ministre la effectif ko problème min kuma be ka fo bila côté iba e ka fo effectif ko problème tena poser iba e ka fo Mali armée bena ka autonomie soro antena glo mogo la antena mogoga deme demander amago tena jo ministre la o be ke sababu e ministre bi ka menanche parce que ministre de la menakala e mune tuma be ale be ka population civile les protéger oh Mali est zone fin libéré ni militaire ou sera ka sigi ni police sera ka sigi a zone nunu kelengelen bela ka zone nunu sécuriser ka minan duma ka marama fen duma ka kelege minan duma ou ka population lakana balma o ministre ka ko de bané jaja nga autorité be fe Mali kele nga bané jawe stratégie famu janga armée ne de contado Sadio Camara ayni akinlay mboro jumena aya don juste est-ce qu'il y a famu Mali mogo be besoin mina Mali mogo be degun mega Mali toro ale ka fura yini o deguna donc o degun fura yini to ou ye policier ani sapeur pompier ou yu be militarisé pour rattacher armée là parce que ni zone libérée là policier ka nga ke sapeur pompier ka nga ke bon effectivement mais armée bolo ni ko ka keleke pendant nga be kelela ka kla ka che blabla dugu bela iba ya be kelea mais ni policier be iba ya ka fo o barabe no en même temps ka vogaboya kele jamana konna la en même temps ka bandia misenu kele ka drogue ko kele oui police ka bara de police de bo maîtriser est-ce qu'il y a famu ka teme fembeka mais police kun tse ka déployer un moment ni atakale pour que ka police déployer fika mina de duma faut que les mina nga kanga armée bolo ni kele gelera armée fene se ka na police deme renfort la chogo mina jango ya faut au moins qu'on a ke follow donc au moins compter ame wakati mina ame ka moyen soro bi ame wakati mina police ka recrutement tabe ka tia ame wakati mina bi Mali marama fen me Mali bolo bi Mali se ka police be équipé marama fen giruna ka blindé ou duma ka hélicoptère ou duma est-ce qu'il y a pour que obe bara mina ou se ka bara inke à 100% ministre daga ka bo andala ministre ka dégager ministre ka taka bo ankuna on est sem fait Mali don est-ce qu'il y a ni ya tagale ni mesure mintara ni mesure mata adela ka tamali kono est-ce qu'il y a Moussa Traoré ka tangu na ni ya tagale pour si ku militariser lendo donc anana segin au système inka ni wakati la amadabo kunwere kamare adabora kun kele min kama o de al sanga se guerre la nga se terrorisme nuna na yu gen terrorisme kana se ka segin tukuni par exemple bi ni Mali armée ta ame la zone des 3 frontières là ameka yoro na terroriste bunte iba na nkodo ube klaka sikingana imana yoro chama tagale mura yoro armée opération baroke armée kelingi kodo ngodo kumala ko jihadistu segina ka klaka na bon imaginez ni armée ko kodo police ou équipé blindé boubolo ina fo comme l'armée et c'est un hélicoptère boubolo ina fo comme l'armée iba ye orube se ka ye zone sécurisée armée be continuer à ka dugu libération tola maintenant fora ni armée yoro libéré eniga effectivement nata 500 personnes et aga aketo eniga bataillon manata plus de 500 hommes avec des blindés on est mana dugum libéré keka mogodo blay ni tie keme flabo iga tie keme durula iba ye kafo iga tie keme saba ko kata zone were libéré iba ya begelea donc actuellement nga autorité ou stratégie minke ni stratégie na faka boni ne ministre tagali ferré donc Mali se katani na rapport imaginez police ka se ka bla localité be avec des armes lourdes ou équipés l'endo. Est-ce qu'il y a au même titre que l'armée? Maintenant, vous voulez au même titre que l'armée. Mbalma me aou yini ngao. Est-ce qu'il y a famu? Est-ce qu'il y a raison mais en tout le ministre ma toi? On est ministre ma yini ngaba faut que Mali armée te Mali territoire bela.
ko de la k'ale bɛ yen n'a fɔra Mali armée ani policiers ani sapeurs pompiers u bɛ Mali fantan naani bɛɛ la, y a pas de raison que la MINUSMA reste au Mali. Donc o de ye raison ye MINUSMA b'a ka minɛn cɛ Mali bɛ taa Nations Unies na k'a demander Mali y'a ka territoire bɛɛ recouvrer, Mali soldat bɛ Mali territoire kelen-kelen bɛɛ la. Donc Nations Unies a ka mɔgɔ minnu bɛ yan wagati sera an b'a ɲini aw fɛ a ka mɔgɔ ninnu aw la déplacer, a ka koso n'a ka kasa cɛ a ka mɔgɔ ninnu ka bɔ an ka territoire kɔnɔna la. Donc o de la kunun ne ye mesure in ye, mesure in diyara an ye, mesure an b'a saluer. En même temps mesure in mɔgɔ caman ko hakili la k'a bɛna kɛ min ye a ma ko ye. D'abord ne bɛ policiers de fo k'u barikada, an bɛ policiers fo u ka patriotisme, u ye baara min kɛ. En même temps ni kun ye dɔw ɲininka ne kun bɛ ka dɔw layɛ activiste dɔw ko hakili la ko nin ko bɛna kɛ mankan de. Mais Dieu merci policiers y'a faamu an ma mankan mɛn a la, a kɛra hɛrɛ ni baden, une stratégie mûrement préparée. Donc même min fɔ an ka autorités ye u fana k'a layɛ donc ni nin baara kɛra policiers ni hakɛ min ka kan u k'u bila u ka o hakɛ minɛn kɔnɔna la. O tɛ dɔwɛrɛ u k'a layɛ u ka jalako jala minnu bɛ u bolo policiers kɔnɔna la, armée kɔnɔna la n'u rattachera armée la, donc u ni promotion ni grade minnu ka kan pour disons état fana k'a layɛ o promotion ni o grade olu ka kɛ u ye, c'est-à-dire u ka traiter au même titre que l'armée, parce que an bɛ wagati min kɔnɔna la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, policiers bɛ baaraba de la u jɔda bɛ ka ye, u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi sécurité domaine na ka Bamakokaw lakana ka Maliens lakana u jɔda bɛ ka ye. Ni policiers tɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ terroristes kɛlɛli ma nɔgɔn dɛ, parce que olu de bɛ dugu dogodogoɲɛw dɛ policiers de b'a maîtriser, policiers de b'a dɔn kojugu. Donc vraiment chapeau aux policiers, an b'u fo u bɛ baara min na don o don wa bi u bɛ ka baara min kɛ diɲɛ don o don an b'u fo o la. Donc k'u barikada, donc k'a ɲini an ka autorités fɛ toujours ni décision u y'a ta ni hakili min ye u k'a kɛ toujours avec la concertation, u ka syndicalistes u ka u da don a la comme c'est un projet a kan ka taa CNT la. Donc n'a bɛ passer CNT la u ka débat, c'est-à-dire u ka policiers yɛrɛ associés à mesure la u ka sɔrɔ ka jɛ ka baara kɛ pour que Maliens bɛɛ bɛ se ka lafiya, pour que Maliens bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ. Ni policiers mɔgɔ caman tun ye nin laɲini kɛ, autorités ma nin laɲini kɛ, n bɛ kelen fɔ mɔgɔw ye u ma nin laɲini kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ. Assise de la ni assise nationale ta k'a lajɛ, assise de la refondation de l'État, o assise min kɛra dɛ o sigi min kɛra dɛ jama de y'a demandé ko ka police militariser pour que problème d'effectif ko min bɛ armée la k'o problème d'effectif ko k'a pallier ka solution sɔrɔ o la. Donc i b'a ye k'a fɔ nin mesure in hali conseil des ministres la an y'a a parti min kalan u y'a dabɔ jigiya min kama zone minnu ni olu armée ye olu reconquête kɛ, ni armée taara kɛlɛ sigi zone minnu na ka terroristes gɛn pour que terroristes kana se ka segin tuguni, donc il faut que mɔgɔ dɔw ka bila yen a bɛɛ la a bɛɛ se ka kɛ armée. Donc ni policiers bilala yen donc ka djihadistes kɛlɛ kɔnɔna la, djihadistes minnu bɛ boli population civile ni ɲɔgɔn cɛ ka olu démasquer, i b'a ye k'a fɔ o baara ka nɔgɔn policiers ma, o baara policiers bɛ o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc nin yɔrɔ la c'est-à-dire mesure in a diyara an ye, donc an bɛ min ɲini dɔrɔn toujours a ka kɛ dans la plus grande concertation, c'est-à-dire u ni syndicalistes toujours u bɛ ka baara min kɛ entente kɔnɔna la u ka continuer o entente kɔnɔna la. Donc ni nin mesure fana taara a bɛ fɛn min demander a incidence financière ani policiers u fana bɛ jala a bɛ parce que n'u u kɛra au même titre que l'armée, i b'a ye k'a fɔ u ni jala ni grade dɔw ka kan, i n'a fɔ armée mɔgɔw jala minnu b'olu bolo u fana ka se ka o jala équivalent o correspondant sɔrɔ. Diplôme min n'a bɛ k'i bolo n'i bɛ don armée la n'o diplôme kelen b'i bolo polisi la a ka jalaw est-ce qu'il y'a faamu olu bɛɛ ka se ka bila pratiquement au même pied d'égalité. Donc an ka autorités k'u fo k'u barikada nin baara in na, ka policiers fo u ka sens du compréhension na, ka policiers fo n'i y'a ta k'a lajɛ u ka esprit patriotique la u bɛ baara min na diɲɛ don o don an bɛ policiers fo parce que olu de ni sonjugu olu de ni terroriste jugu tuma bɛɛ u karilen bɛ ɲɔgɔn na. Donc u bɛ baara min na ani sapeur pompiers parce que tasuma mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ intervention gɛlɛnw armée bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ sapeur pompier b'u kɛrɛfɛ. Donc ka policiers ni sapeur pompier ka mɔgɔw fo k'an ka ministre de la défense fo ka sécurité fo n'i y'a ye nin baara in kɛra ninnu de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Donc u bɛɛ folen don k'u bɛɛ barikada. Donc nin de tun bɛ n fɛ an tɛna vidéo jan an b'a bila yan. Salamu aleykum.